mamiya ayrakun bone ala kan kisi ka boma kisi ni meba na ka donkewye anaka sahabaw ani mama tukuraw no fe ni nyumanke fuga se alkiyama jodoma ala kan soro o jamakulu cela ya rab ko fe anyi bedo kira manto nyumanyala ka be fo ni islam ya foli kain no ya ala ka kisi ni hinani barakay ala ka ya famma ala ka hina anna ala ka kisi kanya ala ka baraka doana o ko fe insha Allah amina insha Allah ala ka kitabu ba ana bina doni baro no ya alquran belebele sani ka tase la sarama ka dali masala tala fe sababa tigide alay ala kan be sababa ma wa ala ka sababa be an yarama ya rabbal alamin wala insha Allah ami kuma di kalangelama abe sigida ila insha Allah ami tamani waladay falyatafaddal mukarraman muazzaza أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا tangayni ne ko ala feka bo shetana toroma ana sindile ko ni ala to barkalen anga bi tafsir be kadamine suratul furqan aya binani ani shekina amina wuli odela kadamine aya binani ani duru foga tabla aya biduru ani nani aya konodon aya tan nyogona abela jele nana an adamaden kuma ɲɔgɔnya bi ayati llahil kauniyya mana ala ka kabako minnu dɔw bɛ a ka danfɛnw na ala ka kabako ka ca mais a ye kabako minnu dɔw bila a ka danfɛn dɔw la danfɛn minnu ni an ɲɛ b'a la su ni tile an ni u b'a la ka ɲɔgɔn labaara an yɛrɛ b'a la ka min tɔnɔbɔ tuma dɔn an b'u maga ɲɔgɔnya a ye ni aya kɔnɔntɔn ka se aya 10 ɲɔgɔnna ma a ye o kabakoba minnu kɛ a ye an wele ka tara olu de ma k'an siri olu la an ka tasi ka miiri olu la ni yɔrɔ janko don an ɲɛ tɛ min na o ka jan i la mais i ni min bɛ ka ɲɔgɔn labaara don o don a ye olu fɛn dɔw de fɔ an ye ni aya kɔnɔntɔn aya 10 ɲɔgɔnna in kɔnɔna la balima minnu kɔnna an ye jazahumullahu khair ala k'u sara ni hɛrɛ